Bon, ko an bɛ sali wagati la, muso minnu bɛ finiw kala, musow bɛ taa tayɛriw de fɛ, u bɛ fini sum'u la ka maga maga la, ko o bɛ cogo di? Bon, dɔnnikɛbaaw ko min ye muso e ka taa wali cɛ fɛ, a ka mɛtiri da e la, a bɛ maga maga i la ko a bɛ suma, a b'i ka mijiri ta, o tɛ bɛn silamɛya sariya la. Haramu don silamɛya sariya la wali cɛ ka maga i la. U ko i yɛrɛ ka i ka mijiri ta i ka taa n'a ye, ou bien i ka jimarahami don i cɛ k'i ka mijiri ta i ka taa n'a ye, i ka taa d'a ma a ka i ka fini kala. Mais tayɛri kana to ka maga maga e la ko a bɛ ka mijiri ta, o ye haramu ye e muso bolo. Haramu de fana e tayirikɛ bolo, e tayirikɛ in fana haramu don i bolo, i kana maga walimuso la. Ciden ko a dɔ la kelen kalali miseli de, a ko i k'o sɔɔri farikolo la fo a bɛɛ ka dɔn dimi min b'o la dɛ, a k'o da ka di la ka tɛmɛ ka maga muso kan min maga ɲɔgɔnya tɛ daga ye. An ba Aïssatou ko ciden ko ana nabiyu la usafihu mar'a, ko ne nabi ɲuman de ye dɛ, mais ne tɛ maga walimuso la, n tɛ n bolo di walimuso ma. Ciden ko an ba Aïssatou ko ciden ka bolo ko a ma maga walimuso la abada fo muso min yɛrɛ y'a yɛrɛ ta ye, muso min b'a yɛrɛ mara la, yɛrɛ ka furumuso, ni o tɛ ko ciden bolo ma maga walimuso la abada. Donc hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi wali cɛ. O de y'a to ciden ko a ko ɲa bɛ jɛnɛya kɛ. Ɲa ka jɛnɛya ye mun ye? Ka walimuso lajɛ ni damu ye. A ko da bɛ jɛnɛya kɛ. Da ka jɛnɛya ye mun ye? Ni walimuso ka baro kɛ, ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni damu ɲini ye. A ko tilo bɛ jɛnɛya kɛ. Tilo ka jɛnɛya ye mun ye? Ka walimuso ka kuma lamɛn ni damu ɲini ye. A ko bolo bɛ jɛnɛya kɛ. Bolo ka jɛnɛya mun ye? Ka maga walimuso la. A ko sen bɛ jɛnɛya kɛ. Sen ka jɛnɛya mun ye? Ka taama kɛ ka taa walimuso sɛgɛrɛ. A ko dusukun bɛ walimuso nata. Wala ni ninnu bɛɛ y'u ka baara kɛ, a tɔ ye ɲɛfɛla de bolo. Ɲɛfɛla na ninnu bɛ taa sabati u bɛ n'a ba ma. Donc o la min ye e tayirikɛ, i sira Ala ɲɛ. O man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasibu, wa yarzuqhu min haythu la yahtasibu. Ni mɔgɔ o mɔgɔ siranna Ala ɲɛ, i bɛ kɔrɔ kɔrɔ la, Ala bɛ bɔda k'i ye, a bɛ garijɛgɛ yɔrɔ la e yɛrɛ t'a miiri ka garijɛgɛ bɛ bɔ yɔrɔ min. O man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ala ko ni mɔgɔ mɔgɔ siranna Ala ɲɛ, Ala bɛ nɔgɔya k'i ye i ka ko la. Ciden ko man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khayran minha. A ko ni mɔgɔ ye fɛn o fɛn to Ala de kama, Ala b'o fari ye fɛn ye min ka fisa i ye min to ye. Parce que n'i ye ninnu fɔ ko an b'an ka dahirimɛ de ɲini, n'an ma nin k'an b'an ka dahirimɛ sɔrɔ cogo di? Balimaw, nɛɛma min bɛ Ala bolo, garijɛgɛ min bɛ Ala bolo, Ala sɔsɔ t'a sɔrɔ koyi. Ala ka nɛɛma n'a ka garijɛgɛ bɛ sɔrɔ n'a batoli de ye. Ala ka sɔsɔli tɛ Ala ka nɛɛma n'a ka garijɛgɛ ta k'a d'i ma. E tayirikɛ ka sira Ala ɲɛ, kana maga walimuso la. E walimuso ka sira Ala ɲɛ, e kana taa i di i yɛrɛ di wali cɛ ma k'o bɛ maga maga e la ko a b'i ka mijiri ta.